Radio Royal FM sabu kan bawo awni soma akulube awka radio sombandila mi radio Royal FM sabu kan bawo lege kanya sikin isanganya nani otana gushira enfin somadena wati ke le plan de commune maire ukamontu bala somadena wati kelen fana o filɛ ne patoma watara zewa dugutigi ale ka montu bala sɔgɔmada o wati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la zewa dugutigi ko ka a lase maaw ma ko dɔ bɛ ka kɛ zewa bi min ma n'a man ɲi ni sungalo bɔra n'a sera tile tan ma denmisɛnninw bɛ yogoro min kɛ ko manabɛlɛtigiw dɔw bɛ k'u bɔ mali kibaruyaw la wala dɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ 12 sɛnɛko kan mali la a ɲɛmaaya tun bɛ jamana ɲɛmaaya yɛrɛ bolo kununko colonel Asimi Goyita ko kɔɔri prix ɲa san in na san 2022 ko o kɛra 50 Jabali o premier n'o ye nanzara jamana o mercenaire ma naani bonyango minɛ na Jabali o minɛ na o kalifara gendarmerie ma ka ɲininkali bisanmisɛn tɛngo la olu minɛ na cogo min na o bɛna o ɲɛfɔ o kun bɛ ya kun min na o bɛna o ɲɛfɔ ni sen in na o y'a sɔrɔ Allemagne jamana a bɛ i n'a fɔ nanzaraw bɛ ɲini ka bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ kunnafoni laban min dira o y'a ye ka fɔ a ka ca Ala fɛ Allemagne jamana ale bɛ sɔn ka tɛgɛ nɔ bila kɛ gafe la bi min bɛ se ka balaɲɔgɔnya kurakuraya Allemagne jamana ani Mali ani ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso ko Burkina jamana ɲɛmaaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura bolo da o ka sanu denkɛ fɛn fɛn bɛ ka bɛɛ datugu ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini ko la bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sidibe de fana bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma kabiri lawale la denmisɛnninw bɛ ɲɛnajɛ min kɛ ni ladala ko don an fɛ yan a nana ye tile 2 in na o yogoro min ni denmisɛnninw bɛ ka kɛ ni kalo sunkalo n'o sera tile 10 ma kaban denmisɛnninw bɛ nin ɲɛnajɛ kɛ o ye ladala ko ye an fɛ yan nka ko kura min b'a la bi tan o y'a ye k'a fɔ ko a yɛlɛ n'o dugu kɔnɔ dɔw bɛ ni manabɛlɛ denmisɛnninw yɛrɛ dama don n'u ye yogoro ye ka yogoro kofɔlen ka bɔ manabɛlɛ la a nana ye k'a fɔ baara min filɛ sen na a ka ɲi ka kunnafoni di bɛɛ ma ni min den minɛna manabɛlɛ bon na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kan ka kɛ kɛcogo min na o de kosɔn Zeguwa dugutigi Fatoma Watara k'a bɛ kunnafoni di bɛɛ ma bɛɛ k'i sara i den na ni min yɛrɛ ni manabɛlɛ ye manabɛlɛ bɛ kɛ sababu ye ka yogoro denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ min k'a bon su fɛ n'o bɔra min na k'o bɛ kɛ ka tɔw ladi sani ka s'o ma a ɲininen don denfaw ani denbaw bɛɛ fɛ bɛɛ ka kangaramada kɛ i den ye walasa n'a y'a sɔrɔ a bɛ waleya in na a k'a dabila kɔlɔsilikɛlaw bɛna wuli kabiri bisi in na k'a ko kɔlɔsi dugu kɔnɔna na yan walasa a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tun sani ka s'o ma dun bɛɛ k'i sara i ta den na walasa o kana se ka manabɛlɛ bon cogo min na o denmisɛnnin ɲɔgɔnw u ma jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita tun bɛ ɲɛmaaya lakununko ko kura lajɛrɛ sɛnɛko kan nin ye a san 12 ye lajɛrɛ section d'agriculture nin y'a ta ko 12 ye o 12 in a ma ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ko kura u ye tɛgɛrɔba fɔ colonel Asimi Goyita ɲɛna ye kunun ka d'a kan n'a sɔrɔ kɔɔri prix kun ye o 52 ye ko a ye dɛrɛmɛ 1 wɛrɛ fara kan a kɛra 53 ye o baara min kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛra lajɛrɛba in de sen fɛ n'o ye sɛnɛko yɛrɛ lakika o baara minnu kan ka boloda san 2022 kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o lajɛrɛ o laseli kɛra kunun colonel Asimi Goyita a y'a yira fana k'a fɔ ɲɛnasan in na suma hali n'a sɔrɔ a ma sɔrɔ ka bɛɛ labɔ ko nka ko suman bɛ jamana kɔnɔ bi tan k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna ba bɛna jamana kɔnɔ maaw sɔrɔ dumuni ko la
ko akacha ala fe tuna na yin ran tan na wala ko abe mi fo pana munu n'olu ye sɛnɛba kɛ kɔri sɛnɛba ani munu n'olu ye kɔri ɲuman sɔrɔ a ye o bɛɛ lajɛlen fo ka dɔ yɛrɛ suganti k'o kɛ maabaw ye kunungo o mali yɛrɛ gun kan yan nin kɔni diyara sɛnɛkɛlaw ye o la ko si kɛlen bɛ ka min kɔnɔ san 2022 kɔri sɛnɛ la o ye kɔri a tɔni 170 ani tɔni 60 bɔɲɔgɔnko ko si kɛlen bɛ k'o kɔnɔ walasa o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mali dɔnnen bɛ jɔyɔrɔ min na kɔri sɛnɛko la ko k'a bɔ o sira fɛ nanzara jamana union européenne o mercenaire ma 4 o de minɛna jabali kunu o minɛna o tun nana ko dɔ de la espionnage la a mana dɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye subahana mansi minnu bɛ yan bi olu ye nin ma kofɔlen ninnu sɛgɛsɛgɛ ka na ye k'a fɔ ninnu mana foyi kama ni terroriste fɛɛrɛ tigɛli tɛ mansin bɛ mali kɛlɛcɛw bolo bi ni a da lɔli la e yɛrɛ b'a fɔ ten jɔngala ko ne yɛrɛ ye karisa ye o baara de kɛra nin nanzara ninnu na kɛra sababu ye jabali u y'o minɛ joona k'o di gendarmerie maaw ma k'a ko a ɲininkali tɛngu la ka da kan u nana kun min na o minnu ye ci kana walasa u se k'a dɔn cogo min na o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira kunungo ko jabali nanzara jamana n'o ye union européenne ye o ma kɛlɛcɛ ma 4 bɔɲɔgɔnko ko minɛna jabali alima jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Allemagne kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko u ɲɛnabɔli ma o maa ma ne kɔni bɔ union européenne kɔni tɔgɔ fɔ danayaba tɛ kan bi mali la tan bi n'a nana ye k'a fɔ Allemagne jamana o min kɛra jamana fɔlɔ ye ka mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la kodɔn kabini Modibo tile la a bɛ na fɔ hakilina wɛrɛ b'u la siɲɛ in na nacogo dɔ b'a la o bɛ similali ko ani hakilina dɔw bɛ yen n'o o b'i la kaban ka ca ala fɛ si k'a fɔ ko o bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni fɔlɔ kɔni ye min jira o y'a ye k'a fɔ Allemagne jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Allemagne kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma a nana kunungo a kelenna Gawo Allemagne jamana sɔrɔsi ma 1,200 bɔɲɔgɔnko o de bɛ Allemagne jamana kan o de bɛ mali la bi lakana nasɔrɔ la MINUSMA tɔgɔ la ka fara o kan ko kɛlɛcɛ maa 300 bɔɲɔgɔnko o bɛ Takuba o tɔgɔ la walasa ka kalan sabati mali sɔrɔsiw u kunna cogo min na o de la kunungo a nana dɔrɔn a kelenna ye ma ko hakilina yɛrɛ don kunnafonilaw ye min fɔ nana ye min fɔ ko jamana ɲɛmaa y'ale ci n'o ye Allemagne jamana ye ko a kana kumaɲɔgɔnya kɛ ni sɔrɔsiw ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni mali ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko colonel Assimi Goïta o siratigɛ la a y'o kuma min fɔ kunnafonilaw de ko n'i ye nin jateminɛ Allemagne jamana min kɛra jamana fɔlɔ ye ka mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la kodɔn n'o nana ko a bɛ na kumaɲɔgɔnya kɛ ni mali ye ko o tɛ kɛ baasi ye ko a bɛn'a ma yɛrɛ a ka ca ala fɛ ko u bɛ fɛ de ka na hakilina ɲini nin bɛɛ kɔfɛ yali olu bɛ se ka tɛgɛnɔbila kɛ gafe la min bɛ se ka kɛ sababu ye n'u ni mali bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa nka n'a nana ye k'a fɔ ko tɛgɛnɔ ma bila o la fɔlɔ mali jamana ɲɛmaaw dun o bɛ ka min fɔ ko o de kosɔn Allemagne jamana o kɛlen bɛ ka ciladen bila ka na a ciladen dun ko ani colonel Assimi Goïta kan ka ɲɔgɔn ye bi ani fana fɛn min n'o ye an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲinɛn bɛ ma Ablaye Diop an'o fana kan ka kɛ ɲɔgɔn ye o de la tuma min na n'a fɔra kunun sanni nin kuma ninnu k'a lase ko Allemagne jamana a minisiri bɛ nale maa caman kɔni fɛ la ba tun tɛ a ye nka ko n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ Allemagne jamana de ye mali la kodɔn min fana filɛ ka fɔ a kɛrɛfɛ nin ye laban kumaw la n'o sera ka kɛ o fana n'a fɔcogo don o b'a jira k'a fɔ ko Allemagne jamana tun bɛ nanzara jamana min na n'o ye union européenne u ka bɛnkan na ko a ka ca ala fɛ ni o bɛnkan siratira mali jamana ɲɛmaaw ani Allemagne jamana minisiri ni ɲɔgɔn cɛ ko don n'a nataw la a tɛ bali maa la k'a fɔ mali ani Allemagne jamana u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o siratigɛ la bi de a jateminɛla k'a fɔ ko nin muso kofɔlen n'i y'ale minisiri ye ka bɔ Allemagne ko ani colonel Assimi Goïta kɔni kan ka ɲɔgɔn ye bi kɛ bɛ nin bɛɛ la France 24 ale ni RFI ko u ye a ye k'a fɔ tiɲɛ na
ko in tagabolo be ka wulu degun kosɛbɛ o satkɛla an ka jɛkulu min bɛ Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko ma n'a bɛ fɔ ko la haute autorité de la communication HAC an b'a ladɔnniya k'a fɔ RFI ɲɛmaw ale ni France 24 o ni Mali haki o bɛ sigi ka fɔ la ko Mali k'a lajɛ o ka yafa ko in kɔ walasa ka France 24 ani RFI a ka dayɛlɛ cogo min kɔni na bɛnkan minnu na ko o na kɛ laseli ko lase maaw ma i n'a fɔ a fɔra a fɔ cogo min na n'o tɛ ko nin ka kuma la maa minnu n'olu ye cila dɔw ye olu de bɛ ka kuma ko tɔ juguya ka taa fɛ misalila David Basi yɛrɛ kelen bi ko ale de da bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen na maa tun ma sigi a kan k'a fɔ ko France 24 ani RFI k'u bɛna laɲini Mali fɛ k'u ka sigi ka fɔ kɛ walasa u bɛ se ka u ka kuma daminɛ cogo min na Burkina Faso a b'a ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Daminba a ye hakilina dɔ ta o hakilina Mali tun y'a ta o ka sanubɔyɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen n'a tun bɛ sebatigiw bolo dɔw bɛ Faransi baɲumankɛjɛkulu dɔw bolo dɔw bɛ jamana wɛrɛw bolo ko Paul Henri Daminba nana fima ko karimatigɛ wolu datugu ka d'a kan ko taabolo wɛrɛ bɛna di jamana yɛrɛ sɔrɔ ma jamana dun sɔrɔ sinsinnen fɛn min kan bi bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ o tɛ fɛn wɛrɛ o ye o sanuko de ye o sanuko in ko a bɛna bila bolo wɛrɛ kan o bolo wɛrɛ kan na ti dɔwɛrɛ fana ko minnu bɛ yen fo ka datugu ni a bɛna bila bolo min kan a bɛ maakɔrɔ minnu bolo a bɛna di olu ma wa walima dɛmɛbaga wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka di olu ma wa ɲininkali to min bɛna kɛ bi nin waati in na ko o kɛra sababu ye Paul Henri Daminba ko a ye damadingɛ ninnu usine belebele a ye a fila datugu tile fila in na Burkina Faso fɛn min n'o ye parti 58 olu tun murutilen don kosɛbɛ sigi fɔ min kɛra Laginɛ Conakry k'olu sen tɛna don a la a nana ye Mamadi Doumbia a y'o wele ko sigi ka fɔ ye diyagoya ye a bɛ se ka kɛ an bɛna min fɔ aw ye a tɛna sɔrɔ ma nka f'an tɛ sigi k'o kuma kana y'a la o de la bi min ye araba ye a ka ca Ala fɛ ko o parti politique 58 olu ni jamana ɲɛmaaw fɛn min n'o ye colonel Mamadi Doumbia olu kan ka sigi walima u ka ciladen kan ka sigi bi ka fɛn fɔ walasa u bɛ se k'u hakilina di cogo min na jamana o taabolo la Faransi Emmanuel Macron ani Marine Le Pen olu kɔni kɛlen bɛ k'i kɔ a la ɲɔgɔn na bi kosɛbɛ kalafili min n'a kɛra kari tɛmɛnen ni a ɲɛmaaya fɔlɔ dira Emmanuel Macron ma ale min bɛ jamana ɲɛmaaya la Marine Le Pen ko ani dalen don Emmanuel Macron kan kosɛbɛ o bɛna a la Emmanuel Macron kɔni tɛna sɔn k'a fɔ k'a bɛ ban sigi ka fɔ ma débat ma fiɲɛ in na campagne kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don ni ɲɔgɔn cɛ bi kosɛbɛ Emmanuel Macron ko a ye seginna kɔ kununko ko dɔ la minnu n'olu bɛ taa retraite la ko o retraite ko o de kɛlen bɛ sababu ye k'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ kosɛbɛ wa n'a sɔrɔ a tun ye lawuli daminɛ k'a fɔ bɛna taa o 160 ko a laban dɔ bɛna fara kan walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se minnu murutilen filɛ olu bɛ se ka o jɔyɔrɔ hakilina ye min u bɛ se ka sabati cogo min na maintenant ko a yala k'a fɔ Emmanuel Macron k'a ye kan fila fɔ nin kan fila min fɔlen filɛ nin ye ko Faransi jamana kɔnɔden caman ko yali nin kɔni kun t'a ye k'a fɔ k'a bɛ campagne na ko ni maa min kɔni donna nin ko in na nin cogo in na ko in na da la k'a fɔ n'i taara fɛn wɛrɛ yala ko n tɛna bali la ka d'a kan ko dɔ wɛrɛ tɛ nin ye campagne kan kɔ Ukraine Mariupol a bɛ nin ka bi pewu a n'a lamini n'a y'a sɔrɔ région don a région n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka bi pewu ka bɔ Ukraine jamana ɲɛmaa bolo ka a di Vladimir Putin ale ka maaw ma Joe Biden Américains ka ɲɛmaa ale ye a jira k'a fɔ ko nin fagali banbali min filɛ nin génocide ko a kɛlen bɛ ka Vladimir Putin jalaki k'a fɔ ko maafaala don maafaala minnu don o kunnafoni de dira kunun a b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛra sababu ye n'u kɛlen bɛ ka jalakili ta kosɛbɛ ka ɲɛsin fɛn min n'o Ukraine jamana ɲɛmaa ko a ka kuma bɛ ka caya wa ko a bɛ ka jamana mara i n'a fɔ fɛn min ni o ye catiribɔlaw bɛ jamana mara cogo min na ni kamalen yɛrɛ ye catiribɔla ye ko a bɛ ka jamana mara o mara cogo la min n'o tɛ bɛn Zegwa dugutigi ko k'a lase duguden bɛɛ ma bɛɛ k'i sara i den na denmisɛnninw bɛ yogoro min bɔ o yogoro bɔlaw ko manabɛlɛtigi dɔw bɛ k'u bon so fɛ ni maa ma kɔni minɛna nin baara in na ko e na kɛ ka tɔw ladi faamuyali ko ɲumanw ɲininen don aw fɛ nin cikan in na an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na an bɛ foli kura ko ɲɛsin aw ma ka fɔ a ye k'a kan bɛn ni Ala sɔnna bisi in na to bɛ Ala sara ma